Ok. Maaw ka partager. An lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔli bɛ Sefula Media bɔlɔlɔ sira fɛ ka foli ni tanu bɛ bɛɛ lajɛlen. Bi an wulila k'an ka belebele sɛgɛrɛ n'an ka dankɔrɔba min ye Sɛki Mamadu Kuma ye. Sɛki Mamadu, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kori basi t'i la? Basi foyi tɛ Sefula. A kɛra fama yɛrɛ. A kɛra tile fila ye ka basi t'i la ka kɛnɛ. M'Ala tanu kosɛbɛ. Denbaya. Nba. Alhamdulillah. Morikɛ ne ni waati sera bɛɛ lajɛlen b'i sɔgɔ Sefula Media la k'a dɔn k'a fɔ i ni Sefula i bɛna baro. Mamadu Kuma kan ye folikan k'an lase kanubaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan. An b'a fɔ a'uzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ya alamal huda ma habbatin nasaimu wa ma nahat ala al-aikil hamaimu wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar adada ni'amillahi ila yawmin nushur. Sefula angele ka tanga ɲini Ala fɛ ka tila ka Ala tanu Ala mun ni tanu ka kan an bɛ sɔli kɛ ka caya Mustafa kan a n'a so dingɛ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu tugura olu kɔ ni baara ɲuman kɛ fo ka taa se alikiyama don ma yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen wele. Amina rabi. O kɔfɛ Sefula an b'i ka diasporaw fo an bɛ foli daminɛ yen ka na Mali kɔnɔ an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo nin waati na ka u barikada u ka cɛsiri la ni nin don in sera u bɛɛ bɛ segin ka an lajɛ ka an lamɛn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. U bɛɛ lajɛlen b'a mɛn a diyara n ye an bɛ lajɛbaga cɛ fara muso ka fɛn fɛn sɔgɔli bɛ Sefula Media la bɔlɔlɔ la wagati la an bɛ Sɛki Mamadu Kuma fɛ yen an bɛ tila ka nɛgɛjuru labila maaw bɛ weleli kɛ min y'u ka lajɛli o kɔni u bɛna boloda a tɛ mɛn min ye 00223 74 48 36 42 mais yan'o cɛ Mamadu Kuma an bɛ émission min kɛnɛ kan a bɛ tali kɛ fayida la a ka di i ka fayida dɔ di jɛmɔgɔ ma an ka sɔrɔ ka taa an ka babu cɛ ma maaw ka partage kɛ fɛn fɛn sɔgɔli b'an na sabu kabako bɛ yen bi. Alhamdulillah Sefula kɛnɛ in ye fayida kɛnɛ de ye an bɛ fayida mun di an lajɛbaga ni an lamɛnbagaw ma nin waati in na o tɛ fayida jan ye an b'a d'u ma ayatul kursi la mɔgɔw ka wurudi 170 i k'i ka mago jira Ala la diɲɛ hami o hami n'i y'a kɛ gɛrisɛgɛ dayɛlɛ i bɛ hɛrɛ minnu ɲini Ala fɛ ou bien dekun de b'i kan diɲɛ hami o hami n'i y'a ko la Ala bɛ sɔn o dekun bɛ wuli ni a ye n'Ala ka diɲɛ inshallah o y'a yɛrɛ harifu jate de ye ayatul kursi 170 inshallah a bɛ kɛ jogo joli kɔnɔ a tɛ kɛ seli la n'i ye nafila seli hali n'i ye jogo 2 kɛ jogo 2 in kɔfɛ i b'i sigi i b'a wurudi 170 k'i ka hami jira Ala la a tɛ tɛmɛ inshallah n'an bɔr'o la maaw bɛ se ka weleli kɛ 00223 74 48 36 42 maa mana weleli kɛ n'Ala ka jɛ an b'o reçoit u ka lajɛli bɛ kɛ kuma yan'an ka don lajɛli kɔnɔ maaw ka weleli kɛ nafa jumɛn bɛ lajɛli la. Alhamdulillah Sefula n'i ko nafa mun bɛ lajɛli la o ye lajɛli yɛrɛ de ye dɔnni supasima ye nafa mun b'a la o tɛ se ka fɔ ka ban parce que n'i y'a mɛn so bɛ jɔ ka ɲɛ ou bien so yɛrɛ bɛ fanga sɔrɔ o b'a sɔrɔ fanga bɛ supasima in na donc dɔnni yɛrɛ fanga de ye lajɛli ye. Walekum salam an cɛ. Nba. Ale tɔgɔ ye Jibril Baraji. Jibril Baraji. An b'a ye Jɛnɛba. I b'a ye Jɛnɛba i ka lajɛli bɛ kɛ jumɛn kan. Ne ka lajɛli ne bɛ fɛ ka taga Espagne duguma sira fɛ. E bɛ fɛ ka taa Espagne duguma sira fɛ. Inshallah. Ok to lamɛnli la. Ok an b'a fɔ lajɛbagaw ka partageli kɛ halisa kuma ka taa. Lajɛli yɛrɛ de ye dɔnni supasima ye n'i y'a min i b'a fɔ i bɛ diɲɛ fɛn fɛn min kɛ mago ɲini nana mago la est ce que a nana mago mun fɔ e ɲɛna mago in b'i ɲɛ wa mago in t'i ɲɛ wa lajɛli de b'o résultat di. Est ce que mago in ɲɛnen ale yɛrɛ ma hɛrɛ don wa a ma tɔɔrɔ de don wa ou bien a bɛ muso dɔ de kɔ est ce que muso in furulen a ma hɛrɛ wa tɔɔrɔ de don wa donc nin bɛɛ bɛ dɔn lajɛli de la. Sefula n'i y'a mɛn lajɛli yɛrɛ de ye yelen ye ka se ka dɔnnibaa yɛrɛ mun bɛ yen fɔlɔ ka e bɔ fili la client mun bɛ na e ma a mago la ka o fɛnɛ e b'o dɛmɛ k'o fɛnɛ bɔ fili la o de la Alakira sallallahu alaihi wa sallam Ala y'o de fɔ an ma kuranɛ kɔnɔ ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko kira ti kuma a kun fɛ
k'a bɛ kuma ni fɛn min ye wahayu de don mun bɛ bɔ Ala yɔrɔ mun ye Ala yɛrɛ ka yamarukan ye a b'o de lakali donc dɔnnibaa fɛnɛ man ka kɛ mɔgɔ ye ka kuma kunfɛ non o tɛ kuma ni dɔnni ye Ala ye min jira i la mɔgɔ mun na mɛ a mago la ka se k'a tigi bilasira k'a bɔ fili kɔnɔ k'a bɔ dekun kɔnɔ ni Ala ka diɲɛ inchallah a tɛ tɛmɛ kan sabu filɛli furu ninnu tɛ kɛ ni ma lajɛli kɛ furu ni voyage minɛ ka taa tunga yɛrɛ fɛ y'a sɔrɔ i ma lajɛli kɛ Sefula i ka nin kuma in fɛnɛ ye kumaba ye parce que ni bi tɛ an filɛ bi tile mun na n'o tɛ an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw diɲɛ ko fosi tɛ yen f'a ka sɔrɔ i b'a kɛ f'a ka sɔrɔ mɔgɔ b'i bolo mun b'i bilasira o ko in na a ka kɛ dugutaga ye o a ka kɛ muso furu ye o a ka kɛ jagoko bolo ma o a kɛra fɛn fɛn min ye mun ye hɛrɛ ɲini sira dɔ ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ de b'i bolo mun b'i bilasira karisa nin kɛ karisa kana nin kɛ mɛ bi bɛɛ b'a kɛ kunfɛ n'a gɛlɛyara waati min na a bɛ sɔrɔ ka cɛ ka si mori ma k'a fɔ k'a tiɲɛna ka sɔrɔ kabini a ma se mori ma fɔlɔ i kan k'a ɲɛ de ɲini ka i ka ko yɛrɛ supasima dilan pour que taalen ɲɛfɛ i kana se ka dekun sɔrɔ mɛ ni girinna ka taa ko kɛ ten ou bien dɔw yɛrɛ bɛ o ti d'a la n'a kuma fɔra lajɛli ko ninnu ni fɛn olu tɛ ne ka ko ye n'a gɛlɛyara waati min na o bɛ sɔrɔ ka na o de la i y'a faamuya sisan ni maa fɔlɔ ka jaabi bɔra an bɛ mun fɔ ale ye Sefula a ye an ɲininka ka bɔ a ka taamako de ma an b'a ladi taamako in na a ka nin waati in bila a ka nin waati to yen a ka nin waati in to yen parce que ale yɛrɛ ye maa ye juguyaw ka ca ka ko la kosɛbɛ i y'a faamuya a ka lahalayaw sabati tɛ cogoya kelen na a ka kow ɲaaminen don a y'o mɔgɔ ye bon a ka ko fɛnɛ gɛlɛya b'a ka kow kɔnɔ i y'a faamuya ni a ko k'a bɛ taama in forcer k'a kɛ a bɛna tɔɔrɔ caman sɔrɔ a bɛna gɛlɛya caman sɔrɔ tɔɔrɔ in na mais n'a sera ka sabali ka nin waati in bila waati wɛrɛ nataw la lajɛli bɛ se ka kɛ taamako in kan k'a lajɛ n'a sɔrɔ a sira ka ɲi o tuma a bɛ se ka fɔ a ye a ka taama mais pour le moment nin waati in na an tɛ se k'a fɔ a ye k'a ka taama parce que an ye mun y'a ka don olu la sira ma ɲi nin waati la sira ma ɲi nin waati in na sira ma ɲi a tɛ tɛmɛ o kan inchallah a diyara n ye salamu alaikum salamu alaikum walaikum salam ce ba bisimila a kulo b'i la an bɛ k'i lamɛn Abubakar an bɛ direct de la awɔ bon an bɛ direct la kɔfɛ sɔɔni mana se i bɛ weleli kɛ awɔ ok an bɛ maa dama dama ta tɔ bɛɛ bɛ se ka taa whatsapp sanfɛ 00223 74 48 36 40 sabu bi babu ka girin maaw ka partageli kɛ kuma bɛna kɛ ko caman kan bi ani Sheikh Mamadu Kuma an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum salam baasi tɛ alhamdulillah Magan Ture Magan Ture i ka musokɔrɔba tɔgɔ Mamu Ture gazigɛ ko Magan Ture i bɛ to lamɛnni na n'Ala sɔnna inchallah kuma mɔgɔ ma kan ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ a sɔrɔ i ma lajɛli kɛ quoi Sefula nin gɛlɛya de kɛmɛ ka caman sɛgɛn hali kɔfɛ mɔgɔ caman bɛ yen u bɔlen don ka taa kɔfɛ mais i b'a sɔrɔ u ye gɛlɛya sɔrɔ k'a sababu kɛ bɔdonko ye o de la n bɔra k'a f'i ye n ko ni bi na tɛ taamaden kun tɛ bɔ fiyewu f'a ka sɔrɔ mɔri dɔ de b'a bilasira kodɔnna dɔ kɔni b'i bilasira i ma a ka kɛ mɔri a ka kɛ dɔnni sira o sira mun bɛ kodɔn k'i labila karisa bɔ nin don bɔ nin kalo in na bɔ su fɛ ou bien bɔ tile fɛ o bɛɛ b'a la nin bɛɛ b'a la Sefula nin bɛɛ bɛ bilasirali la parce que dolo de bɛ kow la n'i bɔra ka dolo dɔ to sen na Sefula n'i ma segin so o siri t'i bila dɛ Makan wala Makan ye ɲininkali k'a ka ɲɛnamaya a ka ɲɛnamaya ko ale ka ɲɛnamaya kibaruya an bɛ mun fɔ a ye a ka dolo bɛ ka mun fɔ an ɲɛna yan
makan bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ ni maaba dɔw ye i y'a faamuya a bɛna hɛrɛ sɔrɔ n'olu ye wa a ka ko bɛ kɔrɔta n'olu ye mais makan ka sabali parce que a ka sabali a ka ko kɔrɔ dɔɔni i y'a faamuya a bɛna baara ɲɔgɔnya sɔrɔ ka tila ka nafolo sɔrɔ mais nafolo min sɔrɔ baara ɲɔgɔnya sira kan wa a ka jija cogo bɛɛ la n'a ye seliw kɛ a la ilaha illallah a ka to k'o wurudi ani alhamdulilahi ni Allahu akbaru a k'olu tugu ɲɔgɔn na n'a kɛra mɔgɔ ye mun b'o fɔ a ka ca na gɛlɛya minnu b'a ka ko kɔnɔ o bɛɛ b'a bila a ka daw bi yɛlɛ a ka ko yɛrɛ b'o la n'a ye seliw kɛ a ka to ka nin kɛ alhamdulilahi la ilaha illallah Allahu akbar a ka to k'o kɛ n'a y'o kɛ a b'a ye a yɛrɛ dusukun bɛ tɔɔrɔli minnu kɛ a ka kow la dusukun bɛ yasikɛni dusukun bɛ sabati a yɛrɛ ma et puis o kɔfɛ tuguni a mago bɛ ko minnu na Ala bɛ siraw dayɛlɛ a ye a bɛ donda sɔrɔ a ka ɲɛnamaya ko kɔnɔ pour que ka se ka lafiya a tɛ tɛmɛ o kan an b'a fɔ lajɛbaga tɔ ye fɛn fɛn ɲɛ b'an na ani fɛn fɛn tulo b'an na nin wagati la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa WhatsApp sira fɛ 00223 74 48 36 42 kumaw tɛ n'i ye vocal ci WhatsApp kan Sheikh Mamadu kuma a bɛ tila k'i jaabi kuma n'an la siri ye fɛn jumɛn alhamdulillah Sefula n'i ko ko siri siri de ye hadamaden ka ɲɛnamaya lanɔgɔla ye parce que n y'a f'i ye an ka émission na n ko siri ye fɛn min ye siri bɛ gɛrisɛgɛ de minɛ ale ye gɛrisɛgɛ ka bana de ye n'a ye gɛrisɛgɛ sɔrɔ a bɛna se hadamaden farikolo fan tɔ bɛɛ lajɛlen na siri bɛna se farikolo la i ka se ka wuli ka galabu sɔrɔ diɲɛ fɛn o fɛn min bɛ k'i b'a kɛ ni siri ye sɔrɔ ka ban i bɛ dɛsɛ ka bɔ o ma parce que hadamaden yɛrɛ bɛ bana i bɛ kɛnɛya gɛrisɛgɛ fana bɛ bana a bɛ kɛnɛya o ye gɛrisɛgɛ yɛrɛ tacogo a tacogo bɛɛ o ye o ye Ala fana ka masaya bolicogo ye a ka danfɛn kan gɛrisɛgɛ si tɛ yen a ɲɛko juguya fɛ k'a bɛ to o ɲɛ bolo n'o kɛra dɔrɔn i yɛrɛ tɛ mɛn a la o tɛ se ka kɛ waati dɔ bɛ na gɛrisɛgɛ bɛ lanɔgɔ bon kɛnɛya si tɛ yen ko Ala tɛna ni bana ye kɛnɛya in senkɔrɔ pour que ka se ka kɛnɛya in fana lanɔgɔ waati dɔ la mais i bɛ furakɛ i bɛ wuli k'i jɔ donc siri fana b'o cogo de la siri bɛna don gɛrisɛgɛ la k'a bana n'a ye ale fanga de ka bon n'ale ye gɛrisɛgɛ bana donc i b'a ye gɛrisɛgɛ ka laɲini bɛɛ bɛ jɔ i kan ka boli fɛn fɛn nɔfɛ n'i bɛ ko a la o bɛɛ bɛ jɔ fɛn minnu fana bɛ e yɛrɛ sigilen ɲini n'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ o siraw fɛ o bɛɛ bɛ jɔ donc a tɔ bɛna kɛ sa e yɛrɛ bɛ to kamanagan ni kɔnɔnafili de kɔnɔ i fana kan ka wuli ka fɛn o fɛn min kɛ i yɛrɛ ye ka galabuni sɔrɔ mun na i bɛna sɛliya o bɛɛ la k'a b'o la ka taa Ala yɛrɛ batoli i kan ka wuli k'o kɛ heure o heure siri fɛ i tɛ se ka wuli k'o kɛ a bɛ t'o la fo e yɛrɛ kuma dɔ i tagamatɔ u b'a fɔ dɔw ma k'a bɛ tilenna kuma kɛ foyi tɛ siri bonya kojugu ni gɛrisɛgɛ gɛlɛya kɔ ani haminako caya kɔ n'o kɛra dɔw bɛ tilenna kuma de kɛ donc o ye siri kelen ka se gɛrisɛgɛ la ka na farikolo bana fo ka na bana bila hali hakili yɛrɛ la i y'a faamuya donc siri bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen bon n'a nana se o bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ hali e yɛrɛ sigilen bɛ to ka dimi i yɛrɛ ma i yɛrɛ bakun bɛ dimi hali ni mɔgɔ sigira i kɛrɛfɛ ni baro sera degré la i dusu ka teli siribaatɔ bɛ ten parce que ale ka ko bɛɛ jɔlen don donc o y'a damana dekun ye siribaatɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ siri bɛ ni dekun de se hadamaden ma inchallah mais fura b'a la wa siri fura b'a la e kuma b'o la alhamdulilayi Sefula an bɛ kira ka hadisa de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko likulli da'in dawa'un a ko bana o bana a ko fura b'a la n'i sera furakɛbaa ma a b'a furakɛ ni Ala ka diɲɛ ye an ye labɛn kɛ siritigɛlan na pour que ka se ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'i ka ko bɛɛ jɔlen don a kɛra société baara ye o a kɛra i ka diɲɛ ko ko min ye hali papier ko ou bien i yɛrɛ ka gɛrisigɛ ko ou bien i mana taa baara yɔrɔ fɛn fɛn min na i t'i mɛn yen ou bien e bɛ baara minnu sɔrɔ a si tɛ baara sabatilen mɔgɔ bɛ fɛn sɔrɔ mun na nin bɛɛ y'a damana siri de ye donc o de la an nana ni siritigɛlan ye ni mɔgɔ mɔgɔ y'an ka siritigɛlan in ta k'a labaara Ala sɔnnen don a ma yanni i bɛ une semaine dafa la Sefula i yɛrɛ bɛ an wele bɛ jaabi di an ma la n'Ala ka diɲɛ inchallah ça veut dire a fila nin bɛɛ bɛ bɔ ka taa jamana kɔfɛ a bɛ taa jamana kɔfɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen n'Ala ka diɲɛ inchallah a safinɛ ni a nasiri bɛ di mɔgɔ ma minɛ nin bɛɛ y'a dama ta bon ça dépend a kelen o kelen b'a ka baara kɛ mais ni mɔgɔ min y'a fila sɔrɔ an b'a fɔ o de ka ɲi kosɛbɛ o bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'Ala ka diɲɛ inchallah a faamuna kuma n'an bɔr'o la labɛn dun i b'a fɔ dabali kana se hadamadenw na i b'olu kɛ
alhamdulillah sefula an bɛ olu kɛ pour que dabali kana hadamaden minɛ hali mɔgɔ yɛrɛ bɛ ni dabali jugu kɛmi la an bɔra k'an ka nin siritigɛla mun kuma fɔ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka i bɔ dabali jugu kɔnɔ ka i bɔ janfan jugu kɔnɔ ka i bɔ siri jugu kɔnɔ k'i bɔ gɛrɛsɛgɛ siri jugu kɔnɔ ka i bɔ i ka dekun kɔnɔ ani ka jɔrɔna ani ka hakili ɲagami ani e yɛrɛ t'a dɔn i yɛrɛ bɛ cogo min na parce que kuma dɔw hadamadenw dɔw bɛ dekun dɔ kɔnɔ a yɛrɛ tɛ se k'a kɛ cogo fɔ mɔgɔ ye tellement que dekun in kolo ka girin a ka cogo min na hali ni mɔgɔ min y'an ka nin siritigɛla in ta o ye kabako de ye o ka bɔ yen fɛnɛ i ye dekun mun fɔ nin ye mɔgɔ mun dabalilen don ka se k'a tigi dɛmɛ n'an y'o tigi ka ko lajɛli kɛ donc an kan k'a dɛmɛ cogo min na an b'a dɛmɛ ni ala ka diɲɛ inchallah a bɛ bɔ a ka siri n'a ka dekun kɔnɔ n'ala sɔnna a faamuna mais kuma maa min bɛ yen fɛrɛ n'a tigilamɔgɔ tilala n'a tigilamɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ dɔ fɛrɛ bɛ Algérie u bɛ fɛ ka taa jamana kɔfɛ i b'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ sisan ji sira fɛ jamana dɔ b'i bolo ka k'olu u bɛ se ka ji tigɛ ko ɲuman kɛ ka u taa yɔrɔ ka se ka se ɲuman na cogo min alhamdulillah sefula o ye wajibi de ye parce que diɲɛ fɛn o fɛn arabu ko ten de ni lamani tigi ko ten ko dawa o shaqqi an yuhasabi misra de ko fini farala ko fura fosi t'a la misali de ka kɛ k'a kalan k'a b'o datugu donc an ka mɔgɔ minnu bɛ yen n'u mago bɛ ka taa XRL ninnu na mais u ma taasira nɔgɔya wɛrɛ sɔrɔ f'a mana kɛ ji sanfɛla ye donc an b'u dɛmɛ ni fɛn fɔlɔ min ye o de ye k'a filɛ a bɛna yɛlɛ ji mun sanfɛ ji ka yɛlɛ in ka d'a la wa a tɛ baasi sɔrɔ a la wa donc n'an y'a ye k'a fɔ i tɛ baasi foyi sɔrɔ a la ou bien n'anw y'i dɛmɛ ni saraka ni dugawu ye i bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi t'a la sefula an bɛ layidu di a tigi ma k'a tigi dɛmɛ wa a bɛ tɛmɛ a bɛ don fɛnɛ wa n'a donna fɛnɛ a bɛ baara sɔrɔ a tigi mana kɛ k'a ye fan o fan a mana kɛ diɲɛ fan 14 fan o fan an b'a tigi dɛmɛ k'an to yan k'an to yan n'ala ka diɲɛ inchallah ok a faamu kuma ni maa donna jamana kɔfɛ fɛn dɔ an min bɛ kɛ tunga la o bɛ tali kɛ papier ko la o bɛ papier ko baara kɛ alhamdulillah sefula an y'o de fɔ hadamaden n'i ɲininkara fɛn o fɛn na min y'i ka dɔnta ye i bɛ kuma o kan fɛn min ye papier ko baara ye ne hakilila e yɛrɛ ka laɲini belebeleba ye nin ko ninnu de ye ka se ka tungarankew dɛmɛ ka se ka bɔ dekun kɔnɔ papiye ko dekun kɔnɔ baara ko dekun kɔnɔ gɛrɛsɛgɛ ko dekun kɔnɔ parce que ko in bɛɛ bɛ munumunu gɛrɛsɛgɛ de nɔfɛ ni papiye ma sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ ti ɲa nafolo ko ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ ni papiye ma sɔrɔ baara ko ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ donc ko in fanba dulon bɛ papiye ko la mais ni papiye sɔrɔla papiye sɔrɔlen kɔfɛ hakili bɛna jɔ fɛn mun fɛ o de ye gɛrɛsɛgɛ in yɛrɛ ka se ka ɲa donc an b'u dɛmɛ papiye ko in na sefula u bɛ papiye sɔrɔ a dɔw yɛrɛ la n'an y'u ka lajɛli kɛ k'a dɔn u ka papiye ko sira ka teli sefula an bɛ dati d'u ma k'u dɛmɛ u bɛ papiye sɔrɔ ka bɛn a dati ma ni ala ka diɲɛ ka dati d'u ma yɛrɛ ka bɛn a ka dati ma a bɛ papiye sɔrɔ ka bɛn parce que hadamadenw kunna ko tɛ kelen ye dɔw ka ɲɛnamaya taabolo la olu ka ko o ko n'u y'a daminɛ ko telimanw don maa dɔw bɛ yen u ka ko o ko n'u y'a daminɛ i b'a sɔrɔ sɛgɛn dɔ de bɛna fɔlɔ yan'u bolo ka da u k'o fɛn kan o mɔgɔw hadamadenw ka ko b'o cogo la n'a ye mɔgɔ ka ko jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ i bɛ se k'i ka laɲini sɔrɔ mais f'e ka muɲu ka waati kɔnɔ an b'o ɲɛfɔ o tigi ɲɛna an bɛ tila k'i dɛmɛ wa fɛnɛ i b'a sɔrɔ bon n'an y'a ye fɛnɛ mɔgɔ ta sɔrɔli fɛnɛ yɔrɔ ka jan an kan ka saraka mun bɔ pour que a ka papier ko sira bɛ dayɛlɛ dibi bɛ fara ka bɔ a n'a ka papier sɔrɔli cɛ an b'o baara kɛ ka tila ka dugawu kɛ pour que a bɛ teliya an b'o kɛ n'an ye mɔgɔ mun fɛnɛ ta n'an ye dati d'i ma parce que an y'i ka ko lajɛ sisan an y'a ye ko teliman don nka n'an y'i dɛmɛ dɔrɔn a tɔ bɛ teliya an b'a f'i ye bon n'anw y'i dɛmɛ yanni nin waati in cɛ i ka papier bɛ sɔrɔ an bɛ dati d'i ma ka tila ka baara k'i ye wa n'ala sɔnna fɛnɛ a bɛ sɔrɔ nin bɛɛ bɛ kɛ lajɛli de kɔfɛ n'ala ka diɲɛ a faamuna maa maa ta ye lajɛli ni maa maa bɛ fɛ ka taa jamana kɔfɛ ni degun wɛrɛ mana kɛ maa maa kan a kɛra papiye ko ye a kɛra fɛn fɛn ye taa whatsapp sira fɛ sisan i ka vocal ci Cheikh Mamadou kuma ma 00223 74 48 36 42 ne sigi numéro kan 00223 74 48 36 42 n'ala ka jɛ n'i y'o kongo whatsapp ka vocal ci ni Cheikh Mamadou kuma a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma n'amoro la maa dɔ bɛ i b'a sɔrɔ papiye b'u bolo mais u ma baara sɔrɔ baara ko bɛ cogo di alhamdulillah sefula an y'o kuma kelen de fɔ anw ti papiye ko baara kɛ diɲɛ mɔgɔ si ye parce que an bɛ labɛn minnu d'i ma labɛn in ti fɛn kelen labɛn ye fɛn caman labɛn de b'an ka labɛn ninnu kɔnɔna na ka d'i ma ne t'a fɔ mɔgɔ si ye ne kelen kɔfɛ ka papiye ko baara k'i ye k'i ka tila ka baara sɔrɔli baara fɛnɛ k'a damana an b'a bɛɛ kɛ siɲɛ kelen papiye ko baara fɛ tuma dɔ la an bɛ dati yɛrɛ mun d'i ma n'an kɛra dati di fɛn i ma yanni i ka dati in cɛ i bɛ baara sɔrɔ
kuma dɔ la i bɛ papier sɔrɔ ni baara bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na anw mana mɔgɔ dɛmɛ papier ko sira kan i ka baara ko ti jɔ mais maa dɔ bɛ i b'a sɔrɔ papier b'u bolo minnu ka baara ko de sɛmɛ e la o kuma o bɛ faamuya papier b'a bolo mais ale mago bɛ baara ɲɛnama de la a bɛ ka baara minnu sɔrɔ olu t'ale nafa a ka ɲɛnamaya taabolo kɔnɔna na a yɛrɛ sen tɛ ka jigida yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ kan parce que a tɛ ka nafa sɔrɔ o baaraw la n'i nana an b'i dɛmɛ o sira kan Sefula an ka lajɛli bɛɛ kɔfɛ an b'i dɛmɛ ka tila ka waati f'i ye i bɛ baara sɔrɔ f'i bɛ ɲɛna woloma ni Ala ka diɲɛ ye ka tila ka waati d'a tigi ka waati d'a tigi ma o la a bɛ baara sɔrɔ fo ka ɲɛna woloma non ale kɔni a tɛ jɔ fiyewu i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan baarako ta fan fɛ e tɛ jɔ fiyewu n'Ala ka diɲɛ ye mais kuma baara mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ jɔyɔrɔ ɲini baarayɔrɔ la parce que jɔn i mana kɛ baara o baara la a ka di o masaya ka k'i bolo maa min bɛ yen n'a bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ ɲini a ka baarayɔrɔ la a bɛ fɛ dɔ ka fara a sara kan a ka juru bɛ maa dɔ la a bɛ fɛ a tigilamɔgɔ ka sara dun se b'a tigi a bannen don kuma i b'olu baara kɛ alhamdulillah Sefula n'i y'a mɛn mɔrɔya tuma dɔ la n'a ma chauffer a tɛ ɲɛnabɔ kuma dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ dekun b'u kan u ka baarakɛyɔrɔ la ka a sababu kɛ mɔgɔ dɔw de ye i n'a fɔ u ka hakɛ cayalen d'u kan na hakɛ tɛ ka sara olu ye wa baara wɛrɛ fana t'ale bolo n'a y'o bila a bɛ taa mun kɛ fo n'a taara i sigi so kɔnɔ donc dɔw bɛ nin dekun de kɔnɔ Sefula ni an ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o dekun in kɔnɔna na ni Ala ka diɲɛ ye an b'i dɛmɛ pour que i ka juru bɛ se ka sara teliya la a tɛ sara jala dɛ a bɛ sara wajibi de jagoya a bɛ sara fana ni Ala kalekan ye a tɛ wuli fiyewu juru bɛ sara sɛbɛn an maa min ka juru b'a ka patron na n'a bannen bɛ ni patron bannen don i k'a ɲɛfɔ dɔrɔn an bɛ kabako d'a kan Sefula a b'i ka juru bɛɛ lajɛlen sara k'a jɛ fo ka tila ka kura fara a kan n'Ala ka diɲɛ ye n'an bɔr'o la kuma dugu jukɔrɔ nafolo baarakɛlabagaw a bɛ tɛmɛ kɛ sanu na ka tali kɛ jama na olu fɛrɛ ka ko bɛ cogo di i b'o baara alhamdulillah Sefula i b'a dɔn dɔnni ninnu filɛ nin ye ni a kɛra mɔgɔ dɔ kɔnɔ ko dɔnni i bɛ siga hali dɔnni na an b'a f'i ye i bɛ taa fɔ yɔrɔ jan i bɛ siga kabini Ala yɛrɛ la est-ce que Ala yɛrɛ bɛ yan Sefula an sigilen don diɲɛ bɛɛ bɛ k'an lajɛ nin waati in na fo n'a sɔrɔ mun m'a dabɔ k'anw ye sinon n'a jara mɔgɔ ye k'i bɛ fɛ ka yɛlɛ Facebook sanfɛ k'i bɛ fɛ k'anw lajɛ i b'an ye sisan mais mun b'o kɛ dɔnni tɛ an bɛ ka bɔ caméra la caméra bɛ k'an ta k'a di jɛma mun b'a kɛ dɔnni kɔ e bɛ ka sigi ka ne ɲininka nin kuma ninnu na o ye dɔnni dɔ de ye donc Ala yɛrɛ y'o de fɔ a ko wa fawqa kulli zi ilmin alimun wa i ka da la dɔnni mun b'i la mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen mun ta ka bon i ta ye donc i ye ɲininka dugu jukɔrɔ nafolo la n'o ye sanu ani jamako ninnu kibaruyaw ye Sefula an bɛ mɔgɔ dɛmɛ nin na o de la ne y'a fɔ hali an ka émission dɔ la n ko fɛn min ye ka mɔgɔ dɛmɛ dugu jukɔrɔ nafolo baara la an bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka tila ka dati di o tigilamɔgɔw ma wa dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ olu taa mɛ u dagayɔrɔ dɔ la pour que u bɛ se ka dugu jukɔrɔ nafolo sɔrɔ yen mais sɔrɔ gɛlɛyalen don u bɛɛ la u kɛn bɛ k'u jigi da Ala kan u bɛ ka nata bɛ ka taa n'u ye dɔrɔn olu fɛ ko sɔrɔ bɛ yen nin bɛɛ dekun de bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ɲininaw kan donc ni mɔgɔ nana ni a kibaruya k'a ɲɛfɔ an ɲɛna n'an y'an ka lajɛli kɛ k'a dɔn est ce que e bɛ fan mun fɛ e gɛrɛsɛgɛ bɛ yen wa o min i gɛrɛsɛgɛ tɛ wa i kan ka taa kɔrɔya fan fɛ wa tilebi de don wa bani don wa kaɲaka don wa donc an bɛ nin bɛɛ de jate minɛ sa ka sɔrɔ ka i ka baara kɛcogo f'i ye dugu jukɔrɔ nafolo ɲinini na o de la hali dɔw tun bɛ Muritani delila k'a f'i ye nin kɛnɛ kan u tun bɛ nin dekun kɔnɔna na ne y'a f'u ye u ka bɔ yen nɔ mais kɔsafɛ u yɛrɛ nana ne wele ka tiɲɛ segin ne ma ko n ye mun fɔ k'o de don mais o y'a sɔrɔ mɔgɔw dɔ y'u bilasira k'a fɔ gɛrɛsɛgɛ de bɛ yen mais o y'a fɔ ne dakuruɲɛ kelen ne ko n y'a lajɛ mun kɛ n ko ma n k'aw gɛrɛsɛgɛ tɛ yen ne ma o gɛrɛsɛgɛ ye a tɛ foyi sɔrɔ yen nɔ ni sɛgɛn tɛ donc u mɛnna yen nɔ f'u ye dekun caman sɔrɔ bon mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu b'u wakiliya sɛmɛ an na dugu jukɔrɔ nafolo ɲinini na n'an y'a lajɛ k'a f'u gɛrɛsɛgɛ bɛ dugu jukɔrɔ nafolo la Sefula an b'u dɛmɛ ka tila ka dati d'u ma n'u gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ tɛ dugu jukɔrɔ nafolo la an b'a f'u ye u kan ka baara min kɛ taa nin baara in kɛ ka dugu jukɔrɔ nafolo ɲini to yen Ala m'o don i gɛrɛsɛgɛ la o mɔgɔw fana bɛ yen sabu n'a tɛ maa min garizigɛ la a b'a yira a la sur le champ k'a fɔ i ka baara tɛ nin ye mais n'a ye k'a fɔ a bɛ maa min garizigɛ la a b'a sɔrɔ mais a bɛ yɔrɔ min na a t'a sɔrɔ yen an b'a f'i ye bon e bɛ fan mun fɛ o ye nin fan in ye i gɛrɛsɛgɛ tɛ yen taa nin fan in fɛ i ka taa i ka dugu jukɔrɔ nafolo ɲini Ala b'i dɛmɛ o yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ parce que a b'o yɔrɔ indiqué a tigilamɔgɔ ye an b'o f'a ye a kan ka taa yen n'Ala ka diɲɛ inchallah mais i b'a sɔrɔ a dɔ fɛnɛ bɛ mɔgɔ dɔ bolo mansin b'u bolo mais kuma o garizigɛ de ka gun est ce que dɔnni dɔ bɛ yen min bɛ se ka kɛ i bɛ se ka caman ba sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ olu groupe caman don
groupe bɛɛ bɛ fɛn sɔrɔ a yɔrɔ la olu minnu bɛ i b'a sɔrɔ olu ka sɔrɔta ka dɔgɔ kosɛbɛ. Sefula mun filɛ nin o bɛɛ ka gɛrɛsɛgɛ de labaara ka se ka Ala wele k'u ye Ala wele ɲuman na ka tila ka waati f'u ye u tun bɛ sɔrɔ mun kɛ ka waati dɔ f'u ye yan'o cɛ u k'u ka sɔrɔ taa cogo lajɛ Sefula fo ninnu de ka kɛ dɔnni kɔnɔ o de la Ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ ko lahatu a ko Ala kira ma ten a ko lahatu burhanakum in kuntum sadiqin Mamadu a f'u ɲɛna u kana n'u ka dalilu ye n'u ko tiɲɛ bɛ u bolo Sefula n'an sigira k'an ko an bɛ se fɛn na donc f'a k'a sɔrɔ dalilu dɔ de b'an bolo an bɛ se ka mun di mɔgɔ ma ka se ka wulibali k'u ye u ka se ka kisɛ sɔrɔ k'o la mais sigi in kun tɛ k'a fɔ k'an ka bɔ video la ten mɔgɔw k'an ye mori ye ou bien k'a tɔgɔ non o tɛ a kun ye nafa dɔ de ye n'an bɔra ka kuma dɔrɔn mɔgɔw bɛ laɲini mun k'an fɛ nafa dɔ fana ka sɔrɔ o la anw tɔgɔ bɛ diya Sefula yɛrɛ fana tɔgɔ bɛ diya ni Ala ka diɲɛ ye a faamuna inchallah an b'a fɔ fɛn fɛn mɔgɔ bɛ Cheikh Mamadu kuma la taa WhatsApp sira fɛ 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 n'i taara WhatsApp fɛ ka vocal ci Cheikh Mamadu kuma i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayisa kuma an bɛ ɲɔgɔn bolo kuma maa min bɛ yen ni furu gɛlɛyara ma alhamdulillah Sefula mɔgɔ minnu bɛ yen muso minnu bɛ yen n'u ka furuko gɛlɛyalen don a bɛ muso la a bɛ cɛ la bon a fanba caman kunnafɛn b'a la a fanba caman o ye kunnafɛnko sira ye mun bɛ a to musow ka furuko bɛ gɛlɛya a kunnafɛnlama bɛ cɛw fana na mun b'u ka furuko gɛlɛya mais cɛ dɔw fana ta ye ko fo n ka wari sɔrɔ muso dɔw fana a kelen-kelennin bɛ yen bi minnu b'a fɔ ko fo ka furu setigi de ma mais o man ca na bi parce que munna furu yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a tɛ ka sɔrɔ minnu b'u sɛbɛ la olu tɛ ka sɔrɔ surtout ni maa min t'a sɛbɛ la ni i nana an ma ni o furuko in sira ye Sefula an bɛ i dɛmɛ o yɛrɛ la an ti a bila waati jan na an bɛ an ka fɛn mun dilan ka d'i ma kɛko 3 don Sefula maa si tɛ se a kɛko 3 kɔni ma i mana depuis i bɛ kɛko fɔlɔ kɛ i bɛ cɛ dɔn i bɛ cɛ caman y'i ɲɛna minnu b'i wasa kosɛbɛ fo n'i yɛrɛ ma kɛ maa ɲɛnama ye fo n'i ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye donc kuma tɛ ka taa 1 2 3 e b'a sabanan dafa yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ e ta ye ko wɛrɛ de ye sinon furuko kɔni tɛ n'Ala ka diɲɛ ye kuma ma ye furu kɛlen kɔfɛ furu tɔnɔ ye fɛn dɔ ye den hali n'a sɔrɔ furu kɛkun tɛ den ye mais a tɔnɔ dɔ don denko fɛrɛ don alhamdulillah Sefula musow ka denko sira ka ca dɔw ta y'a bananama ye den sɔrɔbaliya kɔnɔdimi sira n'o yɔrɔ dɔn an b'o ɲɛɲini fɔlɔ ou bien n'a sɔrɔ dabali de kelen don pour que muso in yɛrɛ kana den sɔrɔ n'o dɔn an b'o ɲɛɲini fɔlɔ ou bien mun yɛrɛ de bɛ ka muso in yɛrɛ bali den sɔrɔ de la o tuma n'an y'o bɛɛ ɲɛɲini k'o ban k'an ka saraka bɔ Sefula an b'an ka den sɔrɔ fura d'i ma n'Ala sɔnna an bɛ kalo 3 d'i ma i bɛ lajɔ n'Ala ka diɲɛ n'anw kɔni y'a ye n'aw fura dira dɔrɔn k'a bɛ se ka e dɛmɛ an b'o f'i ye n'Ala sɔnna masha Allah a tɛ tɛmɛ o kan denko mais kunnafɛn kɛlɛ fɛnɛ bɛ ka maa min sɛgɛn olu ta bon b'a fɔ dɔw ta b'u bin mais i b'a sɔrɔ dɔw ta donlen b'u n'u ka yɛrɛ ko cɛ an ka kunnafɛn sira fɛ an bɛ kunnafɛn furakɛ sira caman fɛ ka bɔ hadamaden na parce que kunnafɛn dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ na a tigilamɔgɔ yɛrɛ kɛlɛli ka o furakɛtɔ a furakɛtɔ a bɛ jɔ a bɛ mɔgɔ mun na a b'o tigi kɛlɛ hali mun b'a furakɛ dɔw bɛ jɔ k'u bɛ o tigilamɔgɔ kɛlɛ a furakɛbaga yɛrɛ mori min bɛ k'a furakɛ mori min bɛ k'a furakɛ u b'a fɔ k'u bɛ jɔ yɛrɛ kɛlɛli kan parce que i bɛ k'a gɛn ka fara la de o siraw bɛ yen ou bien ka se ka muso in yɛrɛ ka kunnafɛn furakɛ ani kunnafɛn yɛrɛ ka se k'u ka mɔgɔya kɛ k'a sɔrɔ a m'a degun a m'a bali den sɔrɔ la a m'a bali furu la a m'a bali diɲɛ foyi la a nikanko la k'a sɔrɔ kunnafɛn in kɔni b'a nɔfɛ bɛɛ b'i ka sira fɛ an b'o baara fɛnɛ kɛ i y'a faamuya bon kunnafɛn sira fɛ cɛlamaw fɛnɛ ta bɛ yen o dɔw bɛ kɛ olu la dekun belebeleba ye a bɛ kɛ dɔw la i b'a fɔ ko fa ou bien waati ni waati i b'a sɔrɔ u ta bɛ wulu fɛ tuma dɔw ni mɔgɔ tɛ kɛ diɲɛ kelen yɛrɛ la u tɛ kɛ réseau kelen na tuma dɔw la mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ hali a cɛlama ninnu dɔw la donc an b'olu fɛnɛ dɛmɛ ka olu furakɛ n'a furakɛ cogo ye mais nin kelen o kelen Sefula an bɛ nin bɛɛ kɛ an ka lajɛli n'an ka jateminɛ kɔfɛ ni Ala ka diɲɛ inchallah tɛ tɛmɛ o kan kuma n'an bɔr'o la kɔnɔna bana kɛnɛ bɛ ka maa min sɛgɛn alhamdulillah kɔnɔnabana kɛmɛ ka mɔgɔ minnu sɛgɛn fura dɔ de bɛ an bolo yan an bɛ to ka mun fɔ a bɛ bana 300 ani bana 13 furakɛ i ko yiri o fura de bɛ an bolo yan o fura de bɛ an bolo yan a bɛ bana 300 ani 13 a bɛ o de furakɛ k'a daminɛ kɔnɔdimi gɛlɛn na ka taa se dekun wɛrɛw ma minnu bɛ hadamaden kan an bɛ fura in d'i ma
k'a ta cogo f'i ɲɛna a b'i furakɛ ka bɔ o dekun kɔnɔ n'a sɔrɔ ɲɛjugu bana de don subaw ka labɛn kelen de don ka se ka kɔnɔdimi gɛlɛn bila e la ka se ka dekun gɛlɛn caman nin de don ka se ka dekun gɛlɛn caman bila e la se fila an ka nin fura in an bɛ nin d'i ma k'a ta cogo f'i ɲɛna ni ala ka diɲɛ ye i bɛ dekun fɛn fɛn kɔnɔ suya bana na ou bien kɔnɔna bana sidɔnbali la i dekunnen don a fɛn fɛn min na an b'i dɛmɛ n'a fura i bɛ lafiya sɔrɔ koko k'a daminɛ koko la ka taa furudimi na kɔnɔna bana diɲɛ kɔnɔna bana fan o fan ka taa se hali tension ma se fila an bɛ nin fura bɔ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ni ala ka diɲɛ inshallah a faamuna kuma n'an bɔr'o la bana dɔ kɛlen bɛ ka cɛlakaw fɛrɛ sɛgɛn n'o ye cɛya bana ye cɛya bana sugu ninnu de kuma a bɛ mun cɛn cɛ ye alhamdulillah se fila cɛya bana ye fɛn ale de kɛmɛ k'an ka foyer bɛɛ lanɔgɔ bi k'a kɛ hali cɛw tɛ se ka kuma du kɔnɔ ka wasa i yɛrɛ i sagola kuma i tɛ se ka fɔ i ka du kɔnɔ ka wasa o min ye n'i ko ko n ko ni kɔmuso ko n ko dɔrɔn a bɛ bila ale ta la fosi se ka kɛ o ye cɛyako dekun dɔ ye siyɔrɔ de la parce que cɛyako dekun mana na siyɔrɔ la a bɛ na ni dekun belebeleba caman ye cɛ ka furu kɔnɔna na parce que k'a kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu ka a fɔ k'u bɛ se muso ma a dekun bɛ na o yɔrɔ la parce que u t'u yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ u bɛ se muso ma dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ se ka wuli dɔɔnin koyi u b'a daminɛ dɔrɔn miniti kelen yanni miniti kelen yɛrɛ ɲuman dafali o b'a sɔrɔ u y'u yɛrɛ sɔrɔ dɔw ta miniti fila o b'a sɔrɔ u y'u yɛrɛ sɔrɔ se fila nin y'a damana dekunba de ye furuko kɔnɔna na o de kɛmɛ ka foyer tiɲɛ ka furusa caya ka tila ka muso tulonkɛla fɛnɛ caya hali kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɛ diasporaw la caman muso bɛ muruti a ma i b'a sɔrɔ cɛya ko problème fanba b'a la sabu n ye cɛ caman muso murutila a sababu caman cɛya bana ye a caman ye cɛya bana ye parce que n'a ye maa sɔrɔ mun ta ka kɛnɛ e ta ye c'est fila a bɛ bila a bɛ tugu o la dɛ an lamɛnbagaw ka hakɛ to fo an bɛ furakɛli ko kuma na donc o dekun fɛnɛ bɛ na nin sira fɛ n'o dekun nana ka na don cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn i b'a ye a bɛ kɛ baara ye bon o de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la diaspora caman sɛgɛnnen don ne nin bana in ye kosɛbɛ o de la an nana nin yiri in ye ka nin labɛn kosɛbɛ kosɛbɛ nin ye yiri gɛrɛgɛrɛ de ye c'est fila depuis i b'a ta dɔɔni dɔɔni ka taa i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ ka fura ta hali ka taa se maa minnu ma hali denkisɛ ka dɔgɔ jeli minnu na a b'i dɛmɛ ka se ka denkisɛ caya maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ n'u taara ni muso ye i b'a fɔ k'i kɛ bɛ ka bereke k'u bugɔ kɔ la fo ka taa dugu jɛ a b'i bɔ nin bɛɛ dekun kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ nege yɛrɛ tɛna olu yɛrɛ kunkolo la yɛrɛ a bɛ na ni nege ye farikolo la waati bɛɛ i bɛ musoko yɛrɛ nege minɛ bon mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ ni u dara ni muso ye sisan k'a daminɛ u tilalen kelen k'u yɛrɛ sɔrɔ k'a daminɛ waati fo ka taa se dugujɛ da ma cogoya foyi tɛ k'olu bɛ se k'a sɔrɔ bilen muso b'u dɛmɛ ka dɛsɛ a yɛrɛ b'a yɛrɛ la dɛmɛ ka dɛsɛ a tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ bilen o kɔni o don ta bannen de ye fo don wɛrɛ sa se fila nin fura in a bɛ dɛmɛ kɛ ka se k'i bɔ o bɛɛ lajɛlen dekun kɔnɔna na ni ala ka diɲɛ ye muso jɔyɔrɔ bɛ fura in na wa muso jɔyɔrɔ bɛ fura in na an bɛ nin di cɛw ma muso jɔyɔrɔ bɛ yen o fana ta bɛ yen parce que muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka an lamɛnbagaw ka hakɛ to ji jɛman bɔ b'u la ou bien i b'a sɔrɔ kasakoma b'u nɔfɛ o bɛɛ ye infection fanga bonya kojugu ye an bɛ o furaw labɛn k'a di musolakaw ma o b'olu dɛmɛ ka se k'u lasaniya k'u segin u yɛrɛ ma ou bien ni cɛ ser'u ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ ɲɛmana bɛɛ bɛ jɔngi i b'a fɔ ko jeli b'a la o fana o bɛɛ ye bana de nin bɛɛ ye kɔnɔna banaw de ye se fila an b'u dɛmɛ nin bɛɛ sira kan ni ala ka diɲɛ inshallah a faamuna kuma n'an bɔr'o la kabako bɛ yen sabu diɲɛ bɛ ka kule n'i ka fɛn dɔ ye bi n'an damina s'a ma ne y'i ka nafolo baki kira o kira tɛmɛna bagi tun b'a tigɛ la a ka masaya tun bɛ bagi la e kuma yɛrɛ sigilen filɛ bolola bagi b'i tigɛ la ne se filɛ min sigilen filɛ bolola bagi bɛ n tigɛ la kuma a ka d'an ye bagi ni mɔgɔ bɛ ka kule n'a ye bagi mun b'a la a bɛ mun kɛ alhamdulillah se fila an ɲɛ b'a la bi ka yɛrɛ dɔ fɛrɛ bɛ yan min bɛ don an ka bracelet se fila an ka bololabaki bololabaki bɛ kabako mɔgɔw ka partager maa min mago bɛ bagi la kabako bagi tuma min na da dɔ la 00223 taa whatsapp kan 00223 74 48 36 42 kuma bagi ye mun ye a ɲɛfɔ maa ye se fila baki ye mun ye baki ye hadamaden ka hɛrɛ sɔrɔla a surelan de
ka i ka ɲɛnamaya yɛrɛ assuré ka assuré bolo o de la n y'a fɔ n ko ka nin baki to mɔgɔ bolo la a saamɛ bɛ Ala la a ka fɔ o tigi ma ko mɔgɔ kɔlilen a ka fɔ o tigi ma ko mɔgɔ min bɛ a t'a dahirimɛ sɔrɔ a ka fɔ o tigi ma ko fantan a ka fɔ o tigi ma ko karisa tɛ foyi sɔrɔ abada Ala tɛ sɔn o ka kɛ Marigo Ala tɛ sɔn mun na Ala tɛ sɔn o ka kɛ parce que Ala kalenkanw de b'a la Ala dun ko la yubaddalu ladayya alqawlu ko kumakan tɛ falen ale Ala yɔrɔ donc n y'o de fɔ n'an bɛ kuma an bɛ kuma n'an ka dalilu de ye Sefula ni a bɛ c'est à dire dalilu ye fɛn dɔ de ye dalilu yɛrɛ de b'a to dalilu de y'a to ko Ala yɛrɛ dɔnna dalilu ko de y'a to ko Ala yɛrɛ dɔnna wa kuma de y'a to Ala yɛrɛ dɔnna wa fɔ an ka bɔ de k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya ni kuma ma kɛ dɔrɔn a ti dɔn kuma de y'a to Ala dɔnna kuma de y'a to e y'a dɔn k'a fɔ ko jahanɛmɛ bɛ yen k'i kan ka i tanga ka kisi a ma ka Ala bato wa kuma de y'a to Ala ka kuma de y'a to i y'a dɔn ko alijinɛ bɛ yen k'i kan ka baara ɲuman kɛ ka taa don alijinɛ kɔnɔ i y'a faamuya bon kuma de y'a to Ala y'a yɛrɛ bangena kɛnɛ kan parce que Ala kumana de n'a kuma a tɛna dɔn a tɛ dɔn dɛ a ye mun fɔ a ko fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni a ye ne Ala dɔn fɔlɔ yan'a kan bato n'a m'an dɔn a bɛ bato cogo di bon nin fɛn mun filɛ nin n'a m'a ɲɛfɔ mɔgɔw b'a dɔn mɔgɔ t'a dɔn u b'a dɔn ko nafa jumɛn b'a la kɔni a minɛ tigɛ la a bɛ ka min ɲa ne ye bololanɛgɛ minɛ tigɛ la nin ye nafolo sulusu de ye ni mɔgɔ ye nin don Ala bɛ sɔn a b'a don waati min na an bɛ dati minnu d'i ma a la yan'o waati cɛ i bɛ kabako ye nafolo ko la maa b'a ta yɔrɔ min na i bɛ waati dɔ de f'a tigilamɔgɔ ye an b'o fɔ a ye bɔɛ Sefula i bɛ kabako ye nafolo ko la ka kabako ye gɛrɛsɛgɛ ko la ka kabako ye dawula la ka kabako ye sababu ɲuman na ka kabako ye relation na Sefula n'i ka papier ko jɔlen don n'i y'an ka bolola baki ta i ka papier ko Ala bɛ sɔn a bɛ nɔgɔya yanni waati kunkurunin cɛ hali n'a sɔrɔ a bloquelen don ka gɛlɛya f'a kɛmɛ k'i yɛrɛ kamana gan n'i y'an ka baki ta a b'i bɔ o dekun kɔnɔ nin y'a ma a dabɔkun ye nafolo ko ni gɛrɛsɛgɛ ko ye a bɛ baara minnu kɛ n bɛ k'o fɔ n'a sɔrɔ papier ko de b'e la a ta papier ko bɛ nɔgɔya i mago bɛ gɛrɛsɛgɛ mun na o y'a ka baara ye i mago bɛ dawula mun na o y'a ka baara ye i mago bɛ relation mun na o y'a ka baara ye surtout n b'a fɔ an ka diaspora minnu bɛ kɔfɛ u ni nanzaraw ni ɲɔgɔn cɛ bololabaki in ka jugu olu de ma kojugu a b'a ka baara kɛ olu fan fɛ kojugu a b'a ka baara kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen mais a ka jugu nanzaraw ma kojugu a bɛ an ka mɔgɔw dɛmɛ ka se k'u se u ka ɲinifɛn ma ka se k'u ka gɛrɛsɛgɛ sira dayɛlɛ ka se k'u ka siriw tigɛ ka se ka dawula d'u ma ka se ka baaraba d'u ma u bɛ se ka nafa sɔrɔ baara mun na hali a bɛ maa o maa tɛgɛ la Sefula hali n'i ka baara tiɲɛna bi i jigi da Ala kan i bɛ baara sɔrɔ tuguni f'i b'i ɲɛna wolo ma a tɛ ɲɛna b'i tigɛ la ko tɛ jɔ quoi diɲɛ ko fosi tɛ yen k'e kan ka jɔrɔ min na Ala sɔnnen don o ma Sefula an ka baki kabako ba de bɛ baki na n'i ye dɔn ɲininka o fɛ sitanɛfɛn don o de la mɔgɔ caman bɛ yen n y'o fɔ ne ka spécial ye baki de ye kabini ne tɛ réseau sanfɛ ne bɛ baki dilan kɛ kosɛbɛ n dɔnnen don ni baki dilanni ye kosɛbɛ ne ka spécial belebeleba ye baki ye Ala sɔnna ka gindo belebeleba kɛ baki la ne bolo mɔgɔ bɛ baki ta ne bolo ne bɛ waati min f'i ye segin k'a lajɛ Ala bɛ sɔn i ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ sa baki e t'a di maa ma i bɛ délai yɛrɛ de f'a tigi ne bɛ délai fɔ a tigi ye Sefula i ye baki in ta i y'a ta ko mun kama a b'o dilan e yɛrɛ tun b'a ta mun kama n'o fana jɔrɔ tun b'e la a b'o dilan fo ka tɛmɛ o fana kan sabali a b'a bɛɛ dilan n'o a tɔgɔ mɔgɔ ka ami gɛlɛnw de ye k'a a bɛɛ dilanlen ni Ala yɛrɛ tɔgɔ jaatu de ye a saamɛ bɛ Ala la jɔn ka se ka lebu ka baki to i tɛgɛ la cogo min na baki in dilan bɛ n'o gindo de ye Ala yɛrɛ tɔgɔ gindo la n'Ala ka jɛn o tuma ni maa min mago bɛ baki in na a b'a sɔrɔ cogo ni mɔgɔ mago bɛ baki in na i bɛ an wele i n'a fɔ i yɛrɛ ye numéro mun di mɔgɔw ma an bɛ kuma baki ko kan i bɛ se ka kuma an fɛ numéro in fana kan WhatsApp sanfɛ an bɛ kuma baki ko kan an b'i bilasira k'a ko tɔ bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna k'a ban n'Ala ka jɛn mɛ kuma sisan an ɲɛ bɛ bagi la fila don dɔ bɛ yen o bɛ don tigɛ la ne yɛrɛ y'o fɔ bagi kɔni a tun bɛ kiraw bɛ tigɛ la Sefula yɛrɛ kɛ bagi bɛ n tigɛ la a bɛ min ɲa ne ye ne b'o dɔn kuma fɛrɛ ta bɛ min ɲa ye kuma b'o dɔn a bɛ n y'o de fɔ présidente diɲɛ kɔnɔ bagi tɛ min tigɛ la yɛrɛ dɔnnibaga ba si tɛ diɲɛ kɔnɔ bagi tɛ min tigɛ la waliju si ma tɛmɛ ni bagi tɛ min tigɛ la mɛ kuma ninnu fila différence dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa n'u ka baara tɛ kelen ye wa nin bɛɛ n'a dilankun de wa nin fɛnɛ n'a dilankun de wa bon Sefula i ka nin kuma in na
différence minnu bɛ yen nɔ o de mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ bracelet ka d'u ye yanama ka d'u o b'o de fɛ dɔ tɛ yan ta fɛ mais anw ka nin baki kelen o kelen n'i y'a ta a bɛɛ lajɛlen kabako ye kelen de ye ka taa a bɛɛ fɛn kelen a bɛɛ fɛn kelen de ye ka taa doncogo de falenna dɔrɔn doncogo falenna sefu la donc baki ninnu ye kabako baki de ye mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu ka laɲini dɔrɔn de ye n bɛ fɛ baki ka kɛ n bolo sanfɛla de la dɔ bɛ yen olu bɛ nin de fɛ misɛnmanin fɛ k'a don bolo tɛgɛ yan yɔrɔ la mais fo ka d'a la k'a dɔn k'a fɔ gindo min bɛ fitinin kɔnɔ o gindo de bɛ belebeleba kɔnɔ laɲini bɛɛ ye kelen de ye wa a bɛɛ lajɛlen b'a ka baara kɛ k'i ka ɲinifɛn sama k'a s'i ma teliya la e mago bɛ dayɛlɛ mun na ala bɛ sɔn k'a bɛɛ dayɛlɛ ye joona n'i y'an ka baki in ta ça veut dire bɛɛ bɛ se k'a ta bɛɛ lajɛlen ka kan baki in tali la cɛ fara muso ka bɛɛ lajɛlen ka kan tali la mais yan'a lajɛli cɛ i bɛ lajɛli de kɛ wa bon o ye wajibi ye parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni an ni bɛ baara ɲɔgɔnya kɛ baki ko sira kan ni anw y'an ka hakɛ f'i ɲɛna ka ban ni e y'o di anw kan ka lajɛli mun kɛ anw b'o kɛ anw kan ka saraka minnu bɔ aw tɔgɔ la an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban a bɛ se ka ɲɛ a tigilamɔgɔ bolo a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na parce que fɛn minnu don o ti falen a ti lupe ni hadamaden y'a dɔn ka ban dɔrɔn samɛ bɛ ala la ala kalikɔ de b'a la sefila kabako de b'a la quoi jɔrɔna ko fɛn fɛn b'i la o bɛɛ bɛ jɔ ala bɛ sɔn o bɛɛ bɛ jɔ e mago in ka dilan n'ala ka jɛn a bɛ kɛ a bɛ taa jamana kɔfɛ a bɛ taa jamana kɔfɛ a bɛ taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i mago bɛ baki na a bɛ taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ mais kuma ni maa min ko a b'a don a tɛgɛ yan tila ka don a bɛ bɛn o sefula o bɛ bɛn kɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka yanta ta ka yanta ta a fila bɛɛ bɛ bɛn mais a bɛɛ bɛ baara kelen de kɛ fɛnɛ a bɛɛ lajɛlen mais n'i ye dɔ fara na kan o bɛ dɔ fara na timiya de ka kɛ voilà donc i b'a sɔrɔ o ye ka puissance dɔ de fara puissance dɔ kan o kuma o kɔni o y'an ka taa ye sa ala dɔrɔn de b'o dan yɔrɔ dɔn a tɛ tɛmɛ o inchallah an b'a fɔ lajɛbaga ni kanubaga bɛɛ lajɛlen Nabila Solomana tɛ a ka bagi tun b'a tigɛ la bagi tununa wagati min na Solomana ka masaya yobara bagi yelen masaya ma se ka nɔ la diɲɛ gindo bɛɛ tun bɛ bagi la bon n'a fɔra ko kuma ka bagi bɛ kabako kɛ a t'an kabakoya sabu ala sɔnna ka gindo bɛɛ kɛ Solomana ka bagi la ala bɛ sɔn fɛrɛ gindo min kɛra Solomana ka bagi la a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ kuranɛ kɔnɔ n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ bagi la tiɲɛna a sanmɛ bɛ ala minɛ o k'a don cɛ tigɛ la minɛ k'a don muso tigɛ la ala k'a ban o ka lajɛ sefila gindo bɛ bagi na an t'olu fɔ kuma na réseau ka direct la tan mɔgɔ ka faamu tɛ kelen voilà mɔgɔw ka faamu tɛ kelen ni mɔgɔ minnu y'a ta privé la an b'o tɔw f'u ɲɛna a tɛ tɛmɛ gindo telima minnu b'a la an b'o tɔ da kɛnɛ kan kuma parce que o de la n k'i ma n ko kuma man ɲi n'i tora ka kuma dɔw b'a fɔ ko karisa bɛ kuma mais anw t'a fɔ ko kuma an bɛ mun fɛ o ye baara de ye n'an y'a kɛ a ka kɛ a nɔ ka ye dɔrɔn kuma maa caman bɛ ɲininkali kɛ na muso ka kan bagi in na wa muso b'a ɲininkali kɛ dɛ muso u ka kan bagi in na wa muso ka kan na muso ni n y'o bɔra k'o de fɔ muso ni cɛ bɛɛ lajɛlen ka kan bagi in na muso fɛn fɛn min bɛ yen k'i bɛ garisɛgɛ ɲini sira kan a bɛɛ ka kan baki in na muso fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ ko dɔ ɲɛma i bɛ dawula ɲini sira la a kɛra fanga ye o a kɛra diɲɛ fɛn o fɛn min ye e bɛ bonya ɲini na i bɛ pilasi ɲini na diɲɛ nafa o nafa ko jɔn b'a ɲini diɲɛ kɔnɔ cɛ fara muso kan a bɛɛ lajɛlen ka kan baki in na n'ala ka diɲɛ ye an b'a fɔ mɔgɔ caman bɛ k'a bila commentaire la ko k'a fɔ baki in ko joli don ne baki in a bɛ sɔrɔ cogo di bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp sira fɛ 00223 74 48 36 42 00223 fɛn fɛn ta ye baki ko 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 74 48 36 42 yɔrɔ n seginna numéro kan ka caya mɔgɔ ka taa whatsapp sira fɛ maa min ta ye baki ko ye kabako baki kuma yɛrɛ y'i da don a bɛɛ la ka walawala kuma ni bɔr'o la i ka kabako da dun alhamdulillah sifila an ka daga an bɛ daga mun labɛn mɔgɔw ye o de ye kabako daga min ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka ɲɛnamaya ko bɛɛ jɔlen don ou bien e yɛrɛ jɔrɔlen don i jigi bɛɛ tigɛra i yɛrɛ la a tɛ e yɛrɛ kunna fiyewu k'i bɛ se ka don da la ou bien i ka ko tun bɛ sanfɛ ko in jiginna ka na fo duguma ka n'a bila fo ka taa i ka janti da duguma yɛrɛ donc i yɛrɛ kamana bɛɛ gannen don est ce que ka ɲɛnamaya bɛ se ka wuli ka jɔ a sen kan tuguni wa se fila an ka daga labɛnnen don o tigilamɔgɔw ye pour que ka se k'u bɔ o degun kɔnɔ teliya la ani maa minnu bɛ yen dabali gɛlɛn kɛr'u la k'u ka ko bɛɛ jɔ baarakɛyɔrɔ bɛɛ jɔra ou bien o ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ relation ba minnu tun bɛ a relation bɛɛ tiɲɛna ou bien ale yɛrɛ jigi nana tigɛ a ka ɲɛnamaya taabolo la a t'a dɔn a b'a minɛ o minɛ sira fɛ k'a sababu kɛ tiɲɛniw donna a kunna
fɛn bɛɛ lajɛlen jɔra sen fila an ka daga in ta depuis mana daga in ta an bɛ waati mun d'i ma daga in b'i dɛmɛ ala bɛ sɔn ala gindon bɛ daga in na i bɛ dɛmɛ ala fɛ daga in na k'i se ka ɲinifɛn bɛɛ ma kelen kelen depuis yɛrɛ mana daminɛ i b'a dɔn i bɛ ka bɔ i ka dekun kɔnɔ i b'a dɔn i ka siriw bɛ ka tigɛ ka bɔ i la i b'a dɔn i bɛ ka bɔ i ka jɔrɔna kow kɔnɔ i b'a dɔn i bɛ ka bɔ i ka gɛlɛyaw kɔnɔ n'ala ka jɛn a faamuna kuma min fo kosɛbɛ i bɛ dawula fɛnɛ baara ma yan an bɔra ka dawula ko kuma fɔ daga la ka tila ka bɔ ka dawula ko kuma fɔ baki la ni a ka di mɔgɔ min an b'i ka dawula baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnma an b'a kɛ baki la ka d'i ma fɛn wɛrɛw bɛ minnu b'a accompagner olu bɛ fara a kan k'a di mɔgɔw ma n'ala ka jɛn mais baki min bɛ jama lase i b'a fɔ jama a bɛ jama girin mɔgɔw kan baki in bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sen fila adamaden mako bɛ diɲɛ fɛn fɛn min na i ka laɲini ye diɲɛ fɛn fɛn min ye n'a fɔra ko fɛn dɔ dira e ma k'o bɛ e dɛmɛ o sira in kan n'a sɔrɔ e mago bɛ jama de la f'a kan ka e dɛmɛ o de kan mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fiyewu f'i mago bɛ min na i ye fɛn mun kɛ hɛrɛ sɔrɔ in kama f'a kana n'o fɛn de a tɛ tɛmɛ o kan donc o ye wajibi de ye a diyara n ye kuma min fo kosɛbɛ ka lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo don n'a nata la an bɛna kabako kɛ baki in na yan ka walawalali di k'a yira mɔgɔ la a bɛ ka hadamaden mago ɲa mɔgɔ caman bɛ ka fɔ a bɛ ko mago ɲa mɔgɔ mago bɛ kuma ka baki la i b'a fɔ baki fila filɛ nin filɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ don tigɛ la ni o ye baara selen ye e yɛrɛ de b'a kanu k'a fɔ an k'a kɛ baara selen ye an ka kɛ baara selen ye wala an k'a kɛ baki ye an ka kɛ baki ye sinon nin bɛɛ ye maa dɔ de ta ye nin bɛɛ kan ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ bɛɛ kan ka taa caman bɔra bon caman bɛ yen min kan ka bɔ fɛnɛ e maa min fɛnɛ mago b'a la i bɛ weleli kɛ 00223 taa whatsapp sira fɛ 74 48 36 42 00223 74 48 36 40 an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛɛ jɛn wagati wɛrɛ